La ilaha illallah. Kabini ne nana Bamako ne kɔni bɛ marifa in sɔrɔ a su bolo ani polisiw. Nka maa gansan ka marifa ta k'i tilen mɔgɔw ma o tɛ binkani ya. O kɔni tɛna ne sɔrɔ. Ne kɔni t'a dɔn min kɛla karamɔgɔ wɛnsɛn na dɛ. Nka ne kɔni yɛrɛɲini ka fisa ni tɔgɔ ye. A ka na mugu dun fana. Mun kɛra? A kana jigin ne la koyi. Walahi a kana jigin na. Mun de kɛra? N ko binkanikɛlaw de nana yan bi. Binkanikɛlaw nana yan ni marifa ye ne terikɛ yɛrɛ ne t'o kibaruya dɔn o sala wa u balola ne t'a dɔn. Dukɔnɔmɔgɔw yɛrɛ ne t'a dɔn ni mɔgɔ bɛ yen tugun. Mɔgɔ wɛrɛ ma bana kɔni. Ko ne t'a dɔn fo n'aw donna ni ye ne kɔni taatɔ de. Taatɔ de don dɛ. Nin ko tɔ tɛ kɛ ka ne to yan. Cɛ ne la sa. Ça va, c'est que. Voilà. Ouais. Oui, c'est mon ami. Tu vois, on met la joie sans quoi. Parce qu'il y a un. Non, mon ami, il est intelligent. C'est un vrai stratège. Non, il connaît. Avec mon donc. Madame, mais il y a quoi? Non, Flo do forango. Comment forango? Comment ça? Billahi do forango. Mais tu dis? Ne ma fie ngwa fɛn ta yan. Ala jijo ala jeni ko bi. Non, mon fou était où? Mon fou était non. Ne mun ne fi an tilalen barakaji la. Wa ein fɛn sɔrɔ kɔnɔna la yan. An barakaji min kɛ. Ne ma fɔ ko y'a bɛɛ bila an ka fɛn jukɔrɔ. Ouais, il y a bɛɛ bila. Et après? Foyi tɛ t'a lajɛ. Foyi tɛ cogo di? A tigi na a bɛɛ de ta quoi. An fɛn sɔrɔ a bɛɛ de ta. A tigi a bɛɛ de ta. Wari ni téléphone y'a bɛɛ bila ɲɔgɔn kan. A bɛɛ. N'a bɔra ne ma sɔn ka segin dɔrɔn de bila 1500 dɔrɔn de tun b'o kan. Mais jɔn bɛ se ka nin k'an na du kɔnɔ yan? Qui peut faire ça? I b'a dɔn. I b'a dɔn ne sigalen don karamɔgɔ wɛzɛn na. Karamɔgɔ? A bɛɛ n'ala cɛ. Madame ni karamɔgɔ bɛ se ka nin kɛ. Flo. An ka nin ko lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen na. Sinon ne non bon i bɛ dɔ tɔgɔ fɔ quoi ne tɛ ka karamɔgɔ ta in fɔ. Madame ni karamɔgɔ bɛna se ka nin kɛ quoi. Non, c'est pas possible. Flo. Non, ne tɛ ka kun ne bolo fɛ. Sɛgɛn ko. Non, c'est pas possible. Ça va? E ka mun de bɛ ne bolo? Han? I tun ne to yen bi. N bilama ma ɲi dɛ. N to yen. Ayiwa baasi tɛ. Ne bɛ se k'i to yen. Christine, nka min tun b'i la n'i tun y'o fana fɔ n ye, o tun bɛ diya n ye dɛ. Bon, balo de binna la. An ka telefɔni ni n ka wari bɛɛ minɛ. Bon, an bɛ yɔrɔ min na ko sisan, foyi de nege tɛ ne la. Hali kuma nege tɛ na mɔgɔ fɛ. I tulo bɛ n na. Bandiw ka bin kan wa? O dun b'i bana. O de y'a to ne bɛ to k'a f'i ye Christine, mɔgɔ ɲini i ka mɔgɔ dɔn. Mun ne ma ne wele ninnu kelen ka taa bin aw kan? Hali denni tigɛlen bɛ ne jabakɛ ne la sa. Mais misiden tɛ wara dɔn, a bakɔrɔ b'a dɔn wara ye. C'est pas possible. Mais il y aurait.
E ko karamɔgɔ tɛ se ka nin kɛ de wa? Non, ma da la. Allahu akbar. Maa mun kɛra Ala ka doni musoya ka so kɔnɔ o ma kɛ wa? Bon mun m'a yir'e la ko tɛ kɛra ka doni ka so kɔnɔ ka n ka wari ta sa sabali sa. Mais relax. Maa min don ja tɛ bɔ a bolo fɛ. N'ale don ou bien n'ale tɛ on verra ça dans quelques minutes. Kala balik ulang memang flatnya. Baru flut jangan suruh. Farla mare. Na fly ni berapa di bege. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Flut. Alhamdulillah kak kena. Apa bara. Kervasite. Apa. Apa kena? Ibaro ha? Musa. Me doka baraka Francisco Musa. Abo ale de ni motorin blakana. Ibado motorin. Ako ka warga changa ante berada motorin na. Chani valer ka changa? Iya, ai very fana faroka. Ako ko amadeli ka ferme isina. Ai ni samara. Awo. Karamogo. Awo. Karamogo ina diferente ma parce que ni tawta yo. Wallahi. Ala ibaro ini nga feno. Sisa. Abaro akuna jala de. Wallahi akuna jala yere. Una? C'est-à-dire bola doro ani bandu ko du am kanya. Asima kurashi. Jume? Wallahi a benin bodu ko chete ka galu. Kuruma mo bana. Kamu ko bana. Mau makuya. Ya be ka warta. Ngo ona na so ni Karamogo weze yere kuma la beni. Suno ni no kun sile be na ni billahi ala ka don ko dunu kuma gana barakazir la ne ka sukono. So mene bolo ni tuyo fo. Unu wana ma ku te bo fiu. U donna an ka sokɔnɔ de ya? Mi. Fame. An ka sokɔnɔ u donna mɔgɔ ka sokɔnɔ. Mo cɛdɔ kun b'o la ko mununa. O donna bɛɛ ka so kɔnɔ. Ala ka to filo. Aw kelen ta tɛ ko ye. O donna bɛɛ ka so kɔnɔ yan. Dili wo. Ne Karamogo wɛnsɛn wo. Dili ka telimantigi ko Kobakɛ. O wo. Dili terimuso ko Kirisano. O wo. U ye bɛɛ de ta ta. Ne yɛrɛ Karamogo wɛnsɛn mun filɛ kɔrɔ nin. Ne ka miliyɔn kelen ne ko ye 20,000 dɔrɔn de bɔ a la. U taara n'a bɛɛ. Wa mun na tɔgɔ in? Ale ko ye kafiriba ye. Karamogo. I b'a fɔ k'a kun bɛ so dɔn ka bɔ. An ka wari ta. E b'o zoro dunna k'an ka wari ta. Ni tile fɛnna a ka bon a tile ma. A bɛɛ ni bɔdugu cɛ zoro donna a bɛɛ. A ye jeli ɲininka dɔrɔn. Ni jeli bɛ a ye jeli ɲininka dɔrɔn. Mais an ma se k'o empêcher mun na? An empêché ko y'an bɛɛ da misi ka nin e tɛ Kobakɛ in dɔn. Cɛ belebeleba kimini wɔɔrɔ ni cɛ falenba nin n'o deli a disi ka ne yɛrɛ limaniya la. Ni Ala cɛ. Wallahi. A kɔni a kɛra bonya degunnen yɛrɛ de ye wallahi. Ala dɔrɔn de bɛ se ka nin ko yɛrɛ fɛn san. Ne kɔni limaniya la. Wallahi ne limaniya la. Parce que Ala ko la quoi. Ni Ala yɛrɛ ko ni ko kɛli la silamɛ ni ko kɛli la i ka limaniya. Ne kɔni nana kuma fɔ ka limaniya ne limaniya la. A wari tɛ foyi ye. Ni ne kuma gɛlɛn maa si ma sa. Ka bɔ a ka pilati la k'i bɛna fɛn ɲini na. I kana fɛn sɔrɔ nka i ɲuman ka segin so kɛ. E ni Ala ni ɲɔgɔn fila mana kɛ ka ne to yan. O tɛ ne mago salen. Ni ne bɛ n yɛrɛ ɲini de sa o. Wallahi billahi ne t'a la. Wallahi ne t'a la. Ne bɔla an ka dugu kɔnɔ ka na dayirimɛ de ɲini yan. Wallahi ne t'a la. Dili bɛ ne dɔn. Dili wallahi ne ye mɔgɔnamaba de ye. Dili bɛ ne dɔn dɛ wallahi ne t'a la. Bandiw de nana ne tɛ dɛ. E min ye e k'o ɲɛfɔ ne ye. N ko bandiw de nana ne o nana ni marifa de ye yan. Ne ni n terikɛ de tun bɛ yan. E taara min? Ne bolila de kɛ maa bɛ jɔ marifantigi ɲɛ yan. E tɛ mɔgɔ si dɔn o cɛ la. Ne ma se k'o dɔn ka ɲɛ o. Ne terikɛ de tun bɛ yan. O tɔgɔ? Kobakɛ Dili b'o dɔn. Dili b'o dɔn. Bon i bɛ Kobakɛ wele k'a k'an sɔrɔ yan. N ko ne t'a la. N'i kana mɛn. Kobakɛ wele k'a k'an sɔrɔ yan. Mais i kana foyi fɔ a ye. Mɔgɔ tɔw dun.
U bɛ sokɔnɔna la. An ka t'olu kɔ. Ala ni ko nin y'a ko tɔ teliyalen maa t'a dɔn nin ko tɔ bɛ kɛ cogo min na nka ayi ni ne taara cɛ b'a fɔ ko ne b'a la dɛ ne taara cɛ b'a fɔ ne b'a jɔn k'a wolo wa ko ka kɛ Mɔgɔ bɛ ka taga de. Mais cɛ ne ma faamu o bɛ se ka kɛ cogo di? Mɔgɔ bɛ se ka na sonyali kɛ ka don bɛɛ ka du kɔnɔ cogo di? Kamalen i fana ye mɛlɛkɛ dɛsɛ dɛ. Ne m'a fɛ yen mun donna bɛɛ ka so kɔnɔ kelen kelen o. Cɛ dɔw kuma la ko mununa a donna ne karamɔgɔ wɛrɛ a bɔra yen a donna jeli fɛ a y'a sɔrɔ jeli kun bɛ yan jeli terimuso kun bɛ yan jeli ka telimantigi dɔ kun bɛ yen o fana kun bɛ yan i y'a faamu la o tilala an bɛɛ de ta la ka dɔn fɛ e fana ye sabali sa cɛ ma dɔn kelen. Ninnu de y'aw ka dudenw ye. Ninnu de y'a ka dudenw ye. Aw de ye dudenw ye. Awɔ an ye dudenw ye. Duden tɔw bɛ yen. Anw de bɛ du kɔnɔ yan sisan. Aw ye tɔw fara ɲɔgɔn kan. An y'an sigi yan. Balimakɛ. A y'aw sigi. I ka kɛnɛ. A y'aw sigi ɲininkali bɛ yen. Aw fara ɲɔgɔn kan yan. Wara ni ta ka taa. Balimakɛ kɔrɔ baasi t'i la i ka kɛnɛ. Ne bɛ yen sisan. Aw bɛ se ka taa. Aw sigi yɔrɔ min. K'aw bɛ se ka taa. I sigi yan e ma min sigi yan. Voilà. Ne nana aw ka du kɔnɔ n nana enquête de la aw ka du kɔnɔ. Ko min kɛra yan bɛɛ bɔra a kalama. Jeli i bɛ don kuma la i b'a ɲɛfɔ n ye. Ko in a kɛra cogo di? A ye sɔrɔ min. Sisan ne terimuso dɔ de bɛ ko Kirisine. O nana baro la an fɛ yan. Ne ye Série la o y'an sigi nin da kelen na yan. An bɛ baro la dɔrɔn an bɛ mɛnɛ ko la dɔrɔn kamalen ni fila sina ka girin ka don ten. Aw ta kɔnɔ kɔnɔ. Aw ta kɔnɔ kɔnɔ. Ne kulela yɔrɔ min na dɔrɔn u sina ka ne da sigi. Ne terimuso Kirisine u y'o minɛ ko ka taa karamɔgɔ wele ka na. Kirisine o bɛ na sɔnni ale tɛ fama yan ma. O taara karamɔgɔ labɔ karamɔgɔ bɔra dɔrɔn u sina k'u girin karamɔgɔ yɛrɛ kan. U y'u girin o kan sisan k'an bɛɛ minɛ k'anw siri yan. Ne ka telimantigi dɔ fana tun bɛ yen ko Kobakɛ. O wagati la ale ye ne ka telimantigi ye mais a bɛ na. Sisan o kɛra u y'an bɛɛ da yan nɔ sisan ka ne siri ka don sow kɔnɔ. Ale karamɔgɔ yɛrɛ ko fɛnw bɛ yen ale siran kojugu ale y'an ka fɛnw bɛɛ yira. U donna ka taa ale ka wariba ta ka ne yɛrɛ ka telefɔni ni ne ka poubelle bɛɛ ta yan. Ka tila ka don nin so in kɔnɔ. U donna nin so in kɔnɔ u ma fɛn sɔrɔ yen. U ye mun sɔrɔ? U ma foyi sɔrɔ yen nɔ. Olu kamalen ni fila ninnu yɛrɛ tun tɛ yan yɛrɛ. Ni mɔgɔ fila ninnu. Olu de ta ye nin so olu tun tɛ yan. Kango. Voilà ne ka telimantigi yɛrɛ filɛ Kobakɛ yɛrɛ. O de ye Kobakɛ. O ko in kɛra i ɲɛna action in kɛra i ɲɛna. Awɔ action kɛra ne ɲɛna. I bɛ dɔ kalama la. N tɛ bɛrɛ kalama la nka ninnu mɔgɔ fila de kun don. U nana o y'a sɔrɔ ne sigilen bɛ da la n terikɛ kɛrɛfɛ. An y'an ka baro kɛ ka tila dɔrɔn u sera ka karamasa ka na ni marifa ye. U ye marifa jɔ ne ma se ka boli ne terikɛ kɔni bolila u ye ne minɛ ka jɔ mais ne ye min kɔlɔsi u la mɔgɔ fila de kun don. Ne y'u tigɛ a fila bɛɛ tun ye mɔgɔ finman ye. Kelen tun ye kolomamisɛnnin surumani de ye kelen o kun ka bon mais a ma ja kosɛbɛ. Ne y'o dɔrɔn de kɔlɔsi u la. Anw fila don aw tun bɛ min? Sisan ne kɔni nin ne terikɛ de ne de ko n ka taa ne bila ne terikɛ dɔ. E terikɛ ye jɔn ye? Mais mun de la an tɛ sokɔnɔlaw f'i ye? Ko ka mun f'i ye o musonin de y'a kuma ye ka mun f'i ye e bɛ ka ɲininka de. Ɲininkali la est-ce que ɲininkali cogo la tɛ? Bɛri in bɔ i ɲɛ la. Mais N'i ka bɛri in bɔ i ɲɛ la.
Ko sokɔnɔna fɛ e fa ta de t'an fɛ yan. A fɔra ka sokɔnɔna f'i ye e bɛ sɔsɔliko la mun na? Mun wɛrɛ bɛ yen? Mais chef ko ka sokɔnɔna f'i ye o muso na nin diya kuma ye. Bandu donna bɛɛ ka so kɔnɔ o ye bɛɛ ka fɛn de ta. Ale b'a la ko k'o f'i ye ne m'a f'a ye o. Ne y'a f'a ye. Han? O ye fɛn mun na bilen. Cɛ mɔgɔw tɛ se ka sini na o ye mɔgɔ ka miliyɔn ta. Ayi mais patron y'a ɲininka ko mun na ko ka sokɔnɔna f'i ye a t'o fara k'a yɛrɛ expliquer. A tɛ f'i ne ta tɛ f'i ye. Fara k'a yɛrɛ expliquer de a fɔ kɛ. Bon, n'i y'a ye ne ko n ko ka sɔngɔlaw f'i ye a fɔra ne ye k'u donna sɔngɔlaw f'i ye. A bɛ se ka o. Voilà. Ne terimuso Christine nalen filɛ nin ye. Nin de ye Christine ye. Awɔ, Christine ye sigi. Christine ko action in kɛra cogo di ko dɔ kɛra e yɛrɛ ɲɛna k'i bɛ a kalama. Ne kɔni tɛ bɛrɛ kalama la dɛ chef parce que u nana ka anw sigilen to baro de la ka girin ka don an kan k'an bɛɛ k'an dan disi kan bon kabini ne kɔni ye n dan disi kan ne ma bɔ ko foyi kɔni kan ne balila ka mun ye dɔrɔn u bolila ka taa bɔ ne presque ne tun bolila ka bɔ. E ma foyi wɛrɛ jate. Ne ma foyi wɛrɛ jate. E y'o dɔrɔn de faamu. Merci n balimamuso kuma ɲa. Kamalen i komi yan dun ne karamɔgɔ wɛnzɛn de ta yan bɛɛ ne karamɔgɔ wɛnzɛn ta bon komi tiɲɛni donna bɛɛ ne tɛ jigin mɔgɔ si la nka diɲɛlatigɛ yɛrɛ ye alalatigɛ ye i bɛ taa sɔrɔ ni alalatigɛ n fa aw yɛrɛ ye jamana ɲɛmaa dɔw ye a ye jamana ɲɛmaa dɔw ye aw bɛ taa kɔrɔn fɛ ka sigi waati dɔw la hali marifa man kan a ta mɛ o ye alalatigɛ ye ou bien bon ne kɔni kun fɛ sisan an ka nin bila alalatigɛ min kɔnɔ ala de y'a kɛ ala min ye nin telefɔni ni nin wari min di anw ma bon ala kelen bɛ se ka o ɲɔgɔnna 100 d'an ma sini n'i kɔni y'a dan ne ma ne tɛ fɛ an ka nin ko in ɲɔngiri an kana taa n'a ye nin yɔrɔ si i y'a faamu ɔhɔ i bɛ se ka taa an jɛla yɛrɛ Karamɔgɔ. awɔ I ye mun fɔ i ka kuma daminɛ la k'e ta n'i ka so ye tiɲɛ don i ta i ka so ye mais i ka taa an ka fɛnw ye dɛ ne kɔni ka telefɔni ko tɛ bila tan walayi n t'a bila tan i ta i ka so i ka taa an ka fɛnw ye e bɛ ne ka telefɔni sɔn. Ni kuma in bɛɛ faamuyara ne yɛrɛ ka jateminɛ la ne ye min faamuya ko in kɔnɔ sisan ne bɛ jɛ aw mɔgɔ 3 ma kamalen e ni sunkuru 2 aw bɛ se ka taa an mɔgɔ 3 karamɔgɔ e t'a la i sigi e ni kamalen 2 in aw bɛ to yan aw ni ne bɛ ɲɔgɔn bolo aw ka taa n jɛra aw ma. Jamu kan ne ye karamɔgɔ de ye. I daminɛ. Mais ne ye karamɔgɔ de mais chef mun ne ye karamɔgɔ. Dɔ bɛ k'a fɔ ko dɔ ka verre bɔ e bɛ verre de dɔn filanya don sisan ou bien a bɛ ɲɛna k'an y'an ka tenue sɔrɔ molobaliya la. Ayi o tɛ. I kɔlɔsi dɛ. Chef ne bɛ se ka taa Lazara sera ne bɛna taa Lazara sera. An bɛɛ ye selibagaw de ye. Aw 3 ne ma dɔn aw 3 si la nka anw 2 aw ye denmisɛnnin fitininw de ye kaso la don ma an filɛ yɔrɔ min bɛ se ka aw kisi nin ko in na ne ka jateminɛw bɛɛ kɔfɛ aw ka tiɲɛ fɔ o ka fisa aw ka si kaso kɛ a y'aw tilen dɔrɔn aw ka kuma parce que ne ka coup de fil kelen a ma y'aw ma dɛ aw bɛ taa aw yɛrɛ sɔrɔ fo ka n'aw sera yan a ma nɔgɔn aw ye tiɲɛ fɔ aw tɛ wa. Ale de don. Ne taara ale de don. Chef jɔnwala an de don an 2 de y'a kɛ. Aw t'a faamuya karamɔgɔ e taara la jumɛn. Kamalen ne depuis ala k'i den de la ka karamɔgɔ ye barakasi la ninnu de don dangaden 2 o tɛ n'o ye ninnu ye anw tun yan du kɔnɔ yan ni ala cɛ. An bɛ so f'u ye an bɛ so f'u ye siɲɛ kelen an bɛ so in bɛɛ f'u ye siɲɛ kelen. So jumɛn yan bɛ f'i ye yan bɛ f'i ye yan f'i ye. Karamɔgɔ i ka so bɛ f'u ye fuyɛli bɛn de tɛ i karamɔgɔtɔ ka sokɔnɔna la dɛ. awɔ o ye tiɲɛ n fa a y'anw lakanabaaw de ye an man ka ko foyi dogo la diɲɛlatigɛ la a kɛra cogoya min na n bɛna ɲɛ bɛrɛbɛrɛ de f'i ye ne ma sonyani kɛ dɛ n ma sonyani kɛ n ye n ta de ta parce que a kɛra cogoya min na sisan ninnu nana anw de d'anw disi kan an cɛkɔrɔbatɔw a jateminɛlen ninnu cɛ 2 bon o taalen sisan ne
nana sɔrɔ mɔgɔ si tɛ du kɔnɔna na bon ne ko ŋɔni bɛ se ka kɛ cogo di kɛmɛ ni wɔɔrɔ fila bɛ se ka da so kɔnɔ cogo di ninnu ka na anw dan tɛ sigi o ma bɔ bon ni donni dɔrɔn ne ye n ka wari ani telefɔniw dali bon ne wari ni telefɔni dali ne fana ye telefɔni ni wari ta mun bɛ kuma dile fɛ n'a sɔrɔ dile bɔra bon ne ye n ka wari bila yen bon ne ko n ko ni dile nana dɔrɔn n ko m'a ka telefɔni d'a ma bon ne kɛ to ka dile ma kɔnɔ dile ni tentigiw nana a kɛra ten sinon ne ma su dɛ ne ala de cɛ ma su wa n ŋaniya kun tɛ tentigiw ka n'a ka sɔrɔ ma dile ka wari d'a ma e y'a faamu wa depuis ala ka ne karamɔgɔ wɛsɛ ta n fa n lamɛn depuis ala ka ne da ne ma su o tɛ ne cogo la ne ye min faamu ko in na awɔ lamɛn n ye min faamu ko in na a bɛ i n'a fɔ aw saba de ye ko in ayi karamɔgɔ i y'a kɛ ayi ninnu fila ye tali kɛ e ye tali kɛ olu kɔ aw bɛɛ de ye bandiya in kɛ ayi ne ye n ta de ta ni a ka haramu n ye n ta de ta ma mɔgɔ t'a ta n'i ka wuli k'i sigi faamuyali a faamu nin ko in bɛɛ faamuyara jamana in bɛ yɔrɔ min na aw yɛrɛ b'a dɔn e ye karamɔgɔ ye i ye mɔgɔba ye aw ye diinɛlamɔgɔw ye anw ye faso lakanamɔgɔw ye an bɛ yɔrɔ min na ko wɛrɛ b'an hakili la jamana ko in na min tɛ nin ko ninnu ye o kama n tɛ fɛ an ni diinɛ ɲɛmɔgɔw ka bila ɲɔgɔn na minɛn minnu sonyɛnen b'i bolo i ka sokɔnɔna la i b'u labɔ hali n'i b'a di i ka garijɛgɛ dɔ de ma a kana bila da la yanni n ka se pɔsu la n k'a mɛn ko bɛɛ y'i ta sɔrɔ nin bɛɛ aw nɔ de ye quoi c'est-à-dire aw kun ka fɔ n ye dɔrɔn han karamɔgɔ i bɛ se k'i da bɔ an na bon aw filɛ a filɛ nin aw perdre la ne perdre la téléphone i k'i da bɔ an na k'an da bɔ i la an ka du kɔnɔ k'an da bɔ i la an ka du kɔnɔ aw fila fɔ i b'i ka minɛnw cɛ sisan ka sonyɛni kɛ a tila k'a fɔ ko n ka da bɔ i la e tun bɛ fɛ ka mun de fɔ téléphone ko in na téléphone min filɛ nin téléphone min bɛ denni bolo a bɛ 4 millions aw kun b'a fɔ ne ye dɔrɔn aw kun bɛ ne ka so to yen an kun b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ est ce que mɔgɔw kun bɛ bɔ o kalama e y'a su an nana mun ne m'a fɔ an ye ne b'o fɔ a ye mun na dangadenya don a y'a ta a y'a fɔ ne yan han aw filɛ ka bɛɛ bonnen cɛ aw filɛ ka bonnen tɛ nin bɛɛ la wa o ta bannen dɛ sini a bɛ n ka so sara ni ala cɛ a bɛ n ka so sara kafiri den ninnu